nɔgɔlen no ana sanga ani wagati Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ bɛɛ lajɛlen fo i ka wagati togoya la k'a fɔ ɲɛna aw bisimila tugun aw ka émission man di kɛnɛ kan n'o ye an ka yɛlɛ émission min labɛnnen don Mali kunnafoni.net fɛ émission si kun tɛ dɔwɛrɛ k'aw la yɛlɛ k'aw la nisɔndiya k'aw to faw sigiyɔrɔ la émission in bɛ tɛmɛ chaque lundi à partir de 18h sur malikunnafoni.net minnu ma abonné aw ka abonné aw ka commentaire badenba kɛ walasa aw kana an ka vidéo nataw louper cogo si la ayiwa an filɛlibagaw an b'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen ni ɲankuma tuguni an tɛna kuma janya bi an ka wele sera an ka belebeleba dɔw wa bamananw ka kuma de don ko mɔgɔ kan yɛrɛ de da an b'an ka ɲininkaliw tɛngu la pour que aw ni ni an bɛɛ bɛ se ka faamuyali sɔrɔ cogo min na n balimakɛ ni ɲankuma na ni tɛ balimakɛ an b'a ɲini ɲakuma segi tɔgɔ ni jamu fan fɛ i mɔkɛ ni bɛ se ka kɛ i kulo masama yɛrɛ ni masama alors alhamdulillah arabil alamin aw ni sɔgɔma yan aw bonjour ici aw alléluia aw amen ni mɔgɔ min kɛra chrétien bɛ siran i bɛ kɛ yɛrɛ dinɛ tigɛra mɔgɔ o ka laminɛ ka laminɛ basana mali pe la ke de dinɛ sugu bɛ bɛ yan nɔ an bɛ kun i yasɛ nin ko ne bɛ ja ayiwa ne yɛrɛ tɔgɔ ye karamɔgɔ yasɛ comédien musicien musokɔrɔba nu cɛ musokɔrɔba bɔbɔlanu cɛ musokɔrɔba bɔ bogotiginin cɛ ani bogotiginin garanga ci balo ka plaisir ni lani balimakɛ ɲankuma ba ni ɲankuma sigi tɔgɔ ni jamu fan filɛlibagaw ye ne tɔgɔ Abubakar Sidik Traoré di Caporal Blindé comédien na ko boy ayiwa ko bɛ dɛ ne b'a ɲankuma somɔgɔw tɔɔrɔ tɛ baasi foyi tɛ sigi tɔgɔ ni jamu fan filɛlibagaw ye ne tɔgɔ Mariam Walegem aw bisimila Mali kunnafoni.net plateau kan aw nana an ka wele jaabi a diyara an ye karamɔgɔ Yashi o tɔgɔ in sɔrɔla cogo di wallahi karamɔgɔ Yashi alhamdulillah arabil alamina yani nga kuma daminɛ min kanu ɲɔgɔn fo fɔlɔ a cɛ n'a muso n'a denmisɛn n'a makɔrɔba min nga cɛ fo Umaru Buare Madani Kamara ayiwa ani Yakuza ani Mamadu depuis Côte d'Ivoire kuma ka misɛnya dan an bɛ ɲɔgɔn bolo karamɔgɔ yasi sɔrɔ cogo tɛ dɔwɛrɛ ye parce que kabi ne ka dɔgɔ ne tun bɛ fura de bɔ mɔgɔkɔrɔbaw ni denmisɛnninw ye dɔɔni naturellement mi ka commencer ka kɔrɔbaya wagati min na donc o y'a sɔrɔ mɔgɔw ko non ko ni mi se kɛ ayiwa karamɔgɔ ye parce que a bɛ fura bɔ ka di mɔgɔw ma bon donc aw ala ka dɔn naturellement na kabi n ka dɔgɔn tɛ ko kalama donc wagati min na n commencer ka na baliguya n mamuso bayanfan ni mamuso fayanfan olu fila fana bɛ dɔ dɔn fura la n mamuso bayanfan o ye béninoise d'origine béninoise n mamuso fayanfan o ye mais d'origine malienne voilà olu fila de tun bɛ tugu ka dɔn ta fara ne ka dɔn ta kan furako ta fanfɛla la o de kama mɔgɔ bɛ ne wele ko karamɔgɔ mais i yasi o sɔrɔ cogo sisan Viber bɔ kuma ni o groupe kelen kuma ni i b'a dɔn diɲɛ bɛɛ tun bɛ ajouté a la aw tun bɛ ɲɔgɔn tan ɲɔgɔn darakɔrɔbɔ i m'a ye donc n'e bɛ ka taa groupe min na e bɛ i terikɛ kumakɛla dɔ bila o groupe la k'a k'i dɛmɛ ne tun bɛ bila groupe kan ten cogo de la jusqu'à que ne yɛrɛ tun bɛ kan to n ko bon n ko donc an kana bɔ ɲɔgɔn kɔrɔ ye quoi donc ne bɛ ka mɔgɔ min tan ne b'a fɔ i y'a se nin ko ne bɛ ja kuma ka misɛn ayiwa bon donc ne ka son dɔ bɛ yen nɔ son fɛnɛ awɔ ko foyi tɛ sa ne yɛrɛ de kow ye kuma ka misɛn kelen ka ɲininka o perefura wala kow bɛ yen nɔ kɔfɛ o bila kɔfɛ bon donc i yasi sisan ne ka son dɔ de bɛ yen nɔ ne bɛ n kan to o son in kɔnɔna la n ko sanga wini ngana malian denw faga diɲɛ don do de kunungaw sanin bi nga o bala Bamakɔ wajurukɛlaw ni karamɔgɔ furabɔlaw fana kelen no ka sunkalo kalo ni mawludi kalo ni hasura sayɛlɛma kalo k'an bolo jago kalo ni wari ɲini kalo ye sa bɛɛ wari i m'a fɔ ma donc c'est parce que karamɔgɔ bɛ ka caya bi ka tɛmɛ hali banabagatɔ ni kungobagatɔ yɛrɛ kan donc i y'a sɛ nin ko ne bɛ ja i y'a si surusi ye min ye n'i ye mɔgɔ tan ni mɔni dɔ ye sa n'a digira a tigi la i yɛrɛ b'a dɔn a digira la a yɛrɛ bɔra a digira la n'i ye miseli kɛ ka mɔgɔ sɔrɔ a t'a se a tɔgɔ i y'a se a komi e tɛ se k'a fɔ comme karamɔgɔ clochard ninnu dɔw bɛ yen nɔ u bɛ mɔgɔw gosi o bɛ yen nɔ donc kuma in b'olu de kan wa olu u b'a fɔ i y'a se
mais o tɛ se k'a fɔ i y'a si ne b'a fɔ i y'a si yɛrɛ placer la quoi ne de ɲamasa oui wa o ne yɛrɛ ko n ko oui ni placer la ka ban dun o de ye yasi ye faamuyali sɔrɔ la dali ma la an filɛlibagaw fana faamuyali sɔrɔ la caporal oui o tɔgɔ in sɔrɔla cogo di ne tɔgɔ ye cɛ tɔgɔ ye sɔrɔ tɔgɔ kelen dɛ ii ba ne ko ka taa sɔrɔsi yɛrɛ la a bɛ faamu ne ko ka taa sɔrɔsi yɛrɛ la bon u ye ne bila mɔgɔ minnu fɛ groupe minnu fɛ k'a ka taa nord la bon olu taara bɛn fo Tɛsɛdi tile ma bon a sɔrɔ mankan ka ca yen nɔ bon saya dun kun man di ne parce que ne kɔɲɔmuso bɛ ne kɔ so voilà kɔɲɔkɛ kura ni i bɛ taa mina nord la bon donc u ye ne kɛ chef ko ne ka kɛ chef ye ne ka bila jama ɲɛma ka taa n ko non ko ne tɛ bila jama ɲɛfɛ u ka ne bila kɔfɛ ne de ko ye kɛlɛkɛyɔrɔ la rang derrière dumunikɛyɔrɔ rang premier bokɛyɔrɔ rang premier bloc t'a la dɛ donc an taara terre kan kɛlɛkɛyɔrɔ la kɛlɛ ganna ka gan donc ne ye joli mun yɛrɛ la ka n da i n'a fɔ n sara donc u ye ne ka mɔgɔ bɛɛ faga sisan ka ban ne bolila ka bɔ nord la n senna fo Bamakɔ yan nɔ ne nana ko caporal k'a kɛra cogo di n ko non ko ne kun blindelen don parce que bɛɛ sara ne ma sa u ye marifa sugu bɛɛ ci ne la ka dɛsɛ n ko ne ma sa n y'o de f'u ye n ko ne ma sa donc ko tiɲɛ la caporal i ye blindé ye mɛnɛ ne ka blindé y'a sɔrɔ cogo filɛ ayiwa faamuyali sɔrɔ la ayiwa an t'a lajɛ an ka ko dɔw kɛ ko dɔw ye an dɔ kɛ kuma la o an ka dɔɔni yira filɛlibagaw la i n'a fɔ dɔɔni sugu jumɛn sa an bɛ humour de kɛ wa ou bien bon non ne kɔni bolo kɔni o kɔni o ma se fɛn wolomaliya o komi an bɛ wagati jumɛn na sisan an ka na ni actualité an bɛ wagati jumɛn na sisan transition wagati tɛ yan transition wagati voilà an ka humour bolo ka kuma ka misɛn ne de yɛrɛ de kow ye an banna kow b'an kuma ka misɛn sa a dan don bon donc comme an bɛ transition wagati la sisan j'aimerais que tous les Maliens n'a me suivre ici. Malien fait avec extérieur là, kɔnɔna la, diɲɛ fan o fan. Celui qui comprend bambara français, n'importe quelle langue. U k'u jija u ka ayiwa traditeur dɔ bila u kɛrɛfɛ. Bɛɛ bɛ k'i kanbɔ sa, bɛɛ bɛ k'i ban tradition président yɛrɛ la. I n'a fɔ dɔw b'a nɔfɛ, dɔw t'a nɔfɛ, mais min t'a nɔfɛ o de ka ca. O ka ca. An minnu b'a nɔfɛ, an comédiens u ka anw dɔ k'a ye siɲɛ kelen. A banna. Hali n'an ma 5 ans de pouvoir kɔni nɛnɛ kɔni u ka to an ka tradition kɔni wagati kunkurunin kɔni nɛnɛ ne kɔni hakilina min ne bolo transition ko in na u ka ne k'a ye ne karamɔgɔ yasi npogotiginin cɛ musokɔrɔbanin cɛ ne kɔni walahi maliyɛnw a bɛna a santi k'a fɔ ko kow bɛ yen nɔ ko ne yɛrɛ de ko ye parce que Mali sogoko baloko fɛn fɛn ka gɛlɛn Mali kɔnɔ yan nɔ ne bɛ nin bɛɛ jigin. Oui, n'i y'a mɛn saga feerelaw bɛ saga gɛlɛya an bolo seliba ɲɛkɔrɔla ninnu na c'est parce que an de bɛ ka girin u ka saga kan n'i y'a ye misitigiw fana bɛ misiw gɛlɛya denkuliw ni kɔɲɔw ni fɛnw ni kunkɔrɔ ani seli fitininw ɲɛkɔrɔla la c'est parce que an de bɛ ka girin u ka misi kan n'i y'a ye bakɔrɔnintigiw an dɛsɛlen mana se bakɔrɔninw ma bakɔrɔnintigiw b'u ta da gɛlɛya c'est parce que an de ser'u ma pourquoi pas an tɛ se ka an compter fɛn wɛrɛ kan. I n'a fɔ misali la ni Amérique kɛra Mali kan sisan an bɛ se ka balo an yɛrɛ la o Mali bɛ n'a fɔ komi jɛgɛ dɔ de don wonto i bɛ wonto dɔn wa bozow b'a dɔn c'est-à-dire wonto de bɛ balo a yɛrɛ la ni ji tɛ yen a yɛrɛ bɛ balo a yɛrɛ la san jara san ma ja wonto bɛ balo voilà donc maintenant ni sagatigiw y'u ka saga da gɛlɛya sogo bari bɛ Mali kɔnɔ min ni ninnu tɛ kelen ye sa an bɛ se k'olu k'an ka layaw ye i n'a fɔ sogo jumɛn voilà i n'a fɔ premièrement sogo bɛɛ la misɛnmanin ɲinɛ ni toto o ye Mali sogo dɔ ye a fɔ kelen voilà a ye ne kɛ transition président dɔrɔn mani baara bɛ ban sa o tɛ kelen ye filanan jakuma o ye Mali sogo filanan dɔ ye ni su kora i bɛ Ala minɛ n'a fɔ komi jakumaw de bɛ denba fɔli ni ayiwa sumu na toliw sanfɛla la aw miaw iw u siɲɛ tan ni fɛn bɛɛ an tɛ se ka sɛnɛgɔ jakumaw bolo mais minnu ka so ye tɔli yɛrɛ voilà fila an ka taa sabanan ne ba Mali sogo a sabanan tonzo
il y a un quartier jumɛn Bamakɔ kura yani ka yɛlɛ ka taa Jikɔrɔni yan fan fɛ yen quartier nin tɔgɔ de dɛ Modibo Keyita ka minnu bɛ yɔrɔnin mun na dɛ boulevard de l'Indépendance gisɔrɔ ni yɛrɛ ye k'i kilen kile bi ma ni sera no 18h kuma k'i kun jan sanfɛ i bɛ Ala kale ko ayi ko tonso ka diɲɛ wuli la de i bɛ tonso min ye sanfɛ n'u tun ye ni kana sankolo datugu o ye Mali sogo sabanan ye jɛgɛminɛ jɔ n'i taara o firiw kan o bɛ se ka wallahi o bɛ se ka dɔ kɛ a fɔ saba a ye n kɛ transition président ye k'o bɛ ɲɛnabɔ sa Mali sogo naaninan o ye wulu ye wulu ni 2h du matin ni 3h ninnu ni 1h du matin ka taa 1h du matin na ka yɛlɛ ni wulu groupe ye ɲɔgɔn kunbɛn ka carré kɔnɔna la f'i bɛ siran ka carré falen o ma deli k'i sɔrɔ kɛnɛma fɔlɔ o ye n sɔrɔ i ni wulu groupe ma deli ka bɛn fɔlɔ yɔrɔ an bɛnna voilà mais o bɛ ka balo an ka fɛnw ni fɛnw na an yɛrɛ tugu balo yɛrɛ mais u ka can dada o bɛɛ ye Mali sogo dɔ ye surtout ni mura yɛrɛ b'i la ni wagati la mura bɛ bɛɛ la ani mura farigan ni mura sɔsɔ ni mura farikalaya n'i ye wulu kunkolo naji kɛ ayiwa forontomugunin k'a la Ala a nɛn de wa a kunkolo zɛmɛ de wa a ɲɛkili de wa n'i y'o sɔrɔ k'i di i ka murabagatɔ ma fariganbagatɔ ma o bɛ wuli ka jɔ a sen fila kan a bɛ jɔ o ye joli n'a ye est-ce que ne ma tunun sa caman fɔra kuma ka misɛn et puis fɛnɛ funteni bɛ Mali kɔnɔ fɛnɛ kosɛbɛ n'i y'a jate minɛ ni funteni bɔra ka ban suguba kɔnɔ mɔgɔw bɛ k'i na komi u ka mɔ i m'a faamu bɛɛ bɛ bɔrɔnse kilimu bɛ min fɛ kilimu tɛ min fɛ bɛɛ bɛ bɔrɔnse funteni kosɛbɛ voilà ani dabalani mɔgɔw Bamakɔ ka yɛrɛ bɛɛ Bamakɔ yɛrɛ funteni yɛrɛ a tɛ se ka lakali ne n'i ka transition président ye ni funteni bɔra ka se nin niveau la sisan an bɛ se ka samiya créer n bɛ guwa karatama biri Bamakɔ bɛɛ kunna guwa karatalama karamɔgɔ wayi n ko ne de ko ye sa i m'a faamu wa kosɛbɛ voilà guwa karatalama n m'o biri Bamakɔ bɛɛ kunna ni n y'o biri Bamakɔ bɛɛ kunna sisan o sumaya min bɛ jigin an kan o tɛ fɛn dɔ ye wa o ye dɔ ye ni funteni bɛ ka gɔn ka guwa kan ni karata bɛ ka chauffer avion mun bɛ to ka taa ji ta baji la ka na k'i ka forow sɔn o avion mo o ɲɔgɔnna den 30 den 15 olu ye 20 ni kɔ commande kɛ o bɛ to ka taa an ka baji bɛ ka woyo joli ba ji ni ayiwa joli jɛ ji a n'a tɛ non a tɛ ban o tɛ ɲɛ e deli ka avion kɛtɔ ye ka ji ta fo ka taa baji ja a ma kɛ cɛ dɔ ye an bɛ misiri kɔnɔ alimin ko bɛɛ k'i ka ayiwa hamina ko yira Ala la ko bɛɛ k'i ta fɔ hamina gɛlɛn an sigilen cɛ min bɛ ne kɛrɛfɛ o bɛ k'i kanto Ala n m'a ɲini fɛ i ka n sɔn nafolo i ka n kɛ waritigi ye i ka diɲɛ nafolo i ka ne sɔn diɲɛ nafolo bɛɛ lajɛlen na i ka c'est-à-dire nafolo n'i ye cɛncɛn finikisɛra ma kɛ bɛnni kɔnɔ o ɲɔgɔnna diɲɛ fa o bɛɛ nafolo di ne ma dɔ y'i to ne kɛrɛfɛ ko he ni Ala y'o bɛɛ di ma an tɔ bɛna mun sɔrɔ tiɲɛ yɛrɛ la i ka kuma in bɛ ten tɔ de o avion san foroson avion n'o nana san ka na to ka ji ta an ka baji la san ka to ka ka to ka na karata arroser n'o ye o sumaya tɛ jigin a bɛ jigin sanji tɛ jigin a bɛ jigin n'i bɛ fɛ kami ka fan da i b'o politique de kɛ kami na kami marata voilà min farikolo bɛ tɔntɔnni mara kɔni voilà ayiwa sumaya bɛ jigin bon n'o fana bɔra yen nɔ i k'a dɔn k'a fɔ insécurité bɛ Mali kɔnɔ kosɛbɛ insécurité ko n'a y'o di ne ma o solution o bɛ ne bolo ayiwa n ɲini wala sa ko jumɛn na an ka taa ni zo min recherche bɛ ka kɛ a tɛ ka ye a tɛ ka ye fiyewu a ye o photo publier a ka 500 sɛbɛn o photo jukɔrɔ a bɛ ye o a bɛ ye tiɲɛ la caporal voilà ayiwa an bɛ yɛlɛ wa ou bien a bɛ ye wa a tɛ ye de n'an bɔra yen fɛnɛ tuguni
accident ka ca Bamako kɔnɔ kosɛbɛ hali ni sous région ninnu ta tɛ sa accident kɔni ka ca Bamako kɔnɔ yan i m'a faamu wa donc accident ko ta fanfɛla la bolimafɛn sugu jumɛn de ka accident ka ca ka tɛmɛ bolimafɛn sugu bɛɛ kan sa o tɛ lakarita ye lakarita merci ne yɛrɛ ka moto kelen est ce que kɔni ne ma taa ka n ka kelen to ala yen nɔ dɛ bon donc lakarita i b'a ye o de ka accident ka ca san ale ni ayiwa sosaramani katakataniw bon mais lakarita tigi de ta ka ca kosɛbɛ ka tɛmɛ bolimafɛn sugu bɛɛ ta kan kosɛbɛ moto kɔni maintenant sa i b'a ye k'a fɔ lakaritigi ninnu u accident jubaju cause damadɔw don cause fɔlɔ filɛli b'o la aw ɲɔgɔnna jɛmanw filɛli ani ne yɛrɛ ka ɲɛmɛrɛni ɲɔgɔnna ninnu filɛli u b'u to aw lajɛli la gitɔrɔnna kɛrɛfɛ ou bien ni aw minnu fana bɛ u nɔfɛ circulation na aw fana bɛ bolimafɛn kɔnɔ mobili kɔnɔ sotarama kɔnɔ taxi kɔnɔ u bɛ aw minnu filɛ u bɛ sina ka taa don dɔ la kɛrɛfɛ ten tɔ dɔ o tigi b'a fɔ ko a nana n tan kɔfɛ de ou bien a bɛ taa i yɛrɛ de fɛ yɛrɛ ma mais a majorité yɛrɛ o ye telemani mɔgɔw de ye telemani mɔgɔw o tɛ moto taxini ninnu tɛ dɛ jeune minnu turu ka teli ka fɛ bɛ ayiwa a tɔgɔ de orangeni na dɔrɔn u bɛ fɛ gɛn ten tɔ ko f'u ka tɛmɛ fɛ la i m'a ye o polisi kati gɛlɛn dɔw de fana bɛ fɛ kunni na olu fana bɛ ka fɛ dɔ in jateminɛ nin bɛ orange la wagati min na e tɛmɛna dɔrɔn u bɛ sinna ka nin minɛ ten tɔ ko i ye fɛ jeni effectivement i dun y'a jeni voilà bon i b'a ye k'a fɔ o fɛ jeni in yɛrɛ ani tellement que jakaritigi turu ka teli jakaritigi turu ka teli a bɔra a pressé don ni diɲɛ bɛɛ ye a ka teli ni diɲɛ bɛɛ n'a ma fɔra ka di embouteillage ye gitɔrɔn kan a b'a fɔ k'a b'i sɔgɔsɔgɔ hali n'a ma fɔra ka ɲinɛ wo ye a b'a fɔ k'a bɛ don ɲinɛ wo kɔnɔ ka se ka embouteillage défier ka taa bɔ ni kundele ye o de ye jakaritigi ka fɛ jeni caya bi accident caya kojugu filɛ nin ye o solution a ye ne kɛ transition président ye dɔrɔn o solution bɛ ne bolo o solution ɲuman tɛ dɔ wɛrɛ ye dɛ ni so bɛ wuli san so kurusi n'o bɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ bari dɔ de bɛ sow ɲɛma fɔlɔ bari ɲɔrɔ bari blindé o bari blindé in sifuru min bɛ to ka bɔ fɛ kurani ninnu na a b'a ta 20 na ka na jigin 19 la 18 17 etc fo ayiwa zoro a bɛ sɔrɔ ka bari bɛ commencer ka wuli a yɛrɛ ma ni ye lakaritigi min pressé kojugu ko k'i bɛ fɛ jeni n'i ye bari kɔni n'i ko k'i b'o kɔni fɛ jeni tiɲɛ na karamɔgɔ i yɛrɛ bilen k'i yɛrɛ jeni dɛ tiɲɛ yɛrɛ la karamɔgɔ ayi nin ye solution ɲɛnama ba de ye. i b'a jateminɛ sisan an natɔ fɛn olympique yɔrɔ la Yachi i y'a yɔrɔ cɛkɔrɔba bɛ ka gitɔrɔn tigɛ jakaritigi ni elan nana a tɛmɛna cɛkɔrɔba la a fiɲɛ cɛkɔrɔba ka fugulan yɛrɛ bɔ a kunna fɔlɔ cɛkɔrɔba ka fugulan taara fiɲɛ taara n'o ye an ko gɛn ka dɛsɛ an m'o sɔrɔ ayi an m'a sɔrɔ bon ɲana ka gitɔrɔn tigɛ yɛrɛ citerne ni elan de filɛ ka na nin ye citerne ni elan a bɛ elan yɛrɛ la ka na cɛkɔrɔba sɔrɔ la gosira cɛkɔrɔba kun gɔw a amorti la ka segin tuguni f'a kɔfɛ ka taa bi fɔ aéroport la bon malheureusement fɛn ma cɛkɔrɔba sɔrɔ chauffeur de sara mais effectivement a kɛra a ma kɛ sisan o de don a kɛra sisan bon an jɔra bada la fɛnɛ ɲana ka ba tigɛ bozo mama bɛ jɛgɛ minɛ la a filɛ ka ala minɛ ka jɔ fili ji la ka jɛgɛ yira ne minɛ ne masa bozo mama jɛgɛ yira ne minɛ an ɲɛna sisan ba la an natɔ o ma kɛ a bebe voilà non i ɲɛ bɛ min na i y'o de sa kuma ka misɛn kɔngɔ bɛ mɔgɔ min minɛ plateau sanfɛ o tɛ ne ye dɛ wala ka bibɔrɔ nin tɛ sɔrɔ ka denmisɛnnin walayi kuma ka misɛn a dan ayiwa sisan nɔ karamɔgɔ an ye dɔɔnin kɛ kuma la sisan ko kolon tɛ ko ye e yɛrɛ de ye kow ye sisan an bɛ tɛmɛ ni kow ye ne ko ko sugu jumɛn ko ni ninnu sa karamɔgɔ ala bɛ i tun ka kan ni animatrice ni filɛ ni bɛ kuma dɛ a n'a nun kunni misɛnmanin ye komi kirida ni sogo kalamani sogo kalamani dawolo kɔni ne yɛrɛ ta in filɛ nin ale na a ɲi e ma n'a bɛ yɛlɛ a ɲi ninnu a ɲiw cɛ bɔlen ne don c'est-à-dire elle n'a pas besoin de la kirida quand elle mange la viande oh là là kuma ka misɛn a dan don ne yɛrɛ bɛ nin bɛɛ la wala ne ka moto kile jɔyɔrɔ bɛ na nin kɔnɔ moto n tɛ n ka moto kile fila yɔrɔ o yɔrɔ kuma ka misɛn n y'o de fɔ n ko kɔngɔ bɛ mɔgɔ min minɛ plateau kan o tɛ e dɛ fɛn min ka di denmisɛnnin o ka di maakɔrɔba ye oh là là ni n ka bibɔrɔ mondiali a dan don ayiwa nin ye mɔgɔ fasamaniw ni yɔrɔ ye fiɲɛ ko la n ka de ka fiɲɛ ko la blow t'a la Bamako bugotigininw filɛ nin ye u bɛɛ bɛ ka funu ka bonya dɔ wɛrɛ tɛ dɛ alimɛtini oh là là
alimati oye mi wa e to doni ni mi gara alimati ale birigero i alimati ninge ay yan o gaji alimati ne kan ka Bamako bogo tigini nunu be bonya ko sigi be alimati mi fere duru wa alimati mi fere duru wa yeni ba yela ni ba yela kuma ka misa dango amuso zima kere to ni amuso biso ngadon ale be mi do amuso kan godo ne so ni alimati na sadini ne re ko yesu no ko fo ite no chokoroba no mondial chokoroba VIP chokoroba to ko chama do ko jo keri polisuri o dana o kere nga histoire o kuma chara de awu kuma me folo o polisu bola chokoroba mi nye attention Yasi. Ni ko ne bi jasa. Ko injara ka ba. Intrami. Iti take do kala ba. Ndoni mi anga pour ga se ka jigi. Ni ay niveau ni jimena. Non be niveau jimena. Be 110 duma. Wallahi ni ay 150 ni la. Dem se no nyemay. Che, ete no soni. Karamoko. Nega nono mi gidiu idu to wonde to ko yes. Ay ko fami diga pour ga asaka jigi nganye. Kapal fere maka conclure kana. Atuma. Kasi nga dumuni bedu. Kere ke be ko la re. Nin ko ni ne be jasa. Karamoko yere de ko wi. Ale de ko yi. Awo. Dara kay mana de dungudu. Ay ti sano. Mana du no. Ni mo ko be mana ni mimi. Abala bo. Atara. Atela boy. Nya ajigi ni. Ay anga tiga dafa karamoko. Karamoko. Ay no, ko wala te nu ko fe. Karamoko yere de ko wi. Ma de kam sensa. Amite menanga ko yi. Mo me zaban bara biolo vladu. Oui, souvent na do aptoka mo nyegen débouger. Bon, fona un plombier ou les sono nyanga te débouger. Taka barado. Karamoko nere nesla na sa, neto nere bina mi fe. Ibe sega kuma. Ne, nga kata sa mimi na anga kuma kamise. Kana yamblare. Ay ma Karamoko. Aw mo sabare barage ñokon fe. Oui, effectivement. De mo chama bara man ko kuma do la te fo ñokon wa. Bo nga mo ko ka chane. Nga mo ko ka ni chokoro mi ne ka mi sega ka bo ko jiku parce que aw muso fleni son son to nyara no arranger c'est normal am fena kan to arranger. Bo nga mo ko ka chan. Ina fo sisa nga mo njenyo ko ninteru fene voilà lui comédien ne mo ko jodula mu wele ni mi nga worole be mi ngono mu wele o be na am barake ni mi fene mo go be na fene tuni ntere ni nchera o be ngole mena mu go barake am o ga nyoko fe kwa sona go bo te mo nte groupe ko ga fi na mo go be nyoko na ye am nyoko groupe ko no fleni o de kuma ka cha voilà donc on est comme go kwani beno mais précisément comme ni ngani mere ni ni mi bokata yero ma le tuko ale de bi accompagner donc en cas de kamale ma to kan na tabiala
an ka cameraman ninnu yɛrɛ depuis n'aw donna n ka kojugu kɛ karamɔgɔ a ɲɛsin yan fɛ ayi non bali ɲɛnama t'a kɔnɔ bali 8 dɔrɔn de b'a kɔnɔ 8 dɔrɔn 8 dɔrɔn ayiwa an bɛ tɛmɛ n'an ka ko ye Kabugali an bɛ don min na ko bi gɛlɛya jumɛnw de y'aw ka baara in kɔnɔna la bon gɛlɛya caman b'an ka baara in kɔnɔna la parce que an bɛ baara in na an mago bɛ dɛmɛ la an mago bɛ dɛmɛ la yɛrɛ yɛrɛ de an bɛ baara kɛ an bɛ video kɛ an b'a bila a bɛ diya dɔw ye a tɛ diya dɔw ye bon an k'o yɔrɔ bila n'an yɛlɛla CN yɛrɛ kan dɔw yɛrɛ b'a fɔ k'an tɛ mɔgɔ ɲɛnama ye u b'an lagosi an ka baara la k'a sɔrɔ baara in mɔgɔ lankolon tɛ se k'a kɛ mais mɔgɔ lankolon baara de fɛnɛ don mɔgɔ lankolon tɛ se k'a kɛ n'i kɛra mɔgɔ lankolon ye dɔrɔn ou bien i bɛ maloya i tɛ se ka baara in kɛ donc baara in gɛlɛya ka bon kojugu a ka bon yɛrɛ yɛrɛ de n'a fɔra k'an ka tournage kɛ wari min bɛ don tournage la an yɛrɛ de bɛ wari ɲini ka cameraman wele k'a sara pour que an ka se k'an ka video kɛ ni video bɔra an bɛ tila ka bila an ka page kan an bɛ page la balo an filɛ yɔrɔ min na sisan an ka page ma nafa don an ko fɔlɔ parce que pour que i ka compte ka monétiser f'i ka vie hakɛya dɔ de sɔrɔ kosɛbɛ pour que i ka se ka wari sɔrɔ bon an de bɛ k'an ka compte la balo sisan fɔlɔ o gɛlɛya b'an kan o ye kelen donc an kɔni b'a ɲini mɔgɔw fɛ u k'a lajɛ u ka se k'an ka video télécharger pour que an fana ka se ka nafa sɔrɔ an ka baara la u ka se k'an dɛmɛ cogoya min na i n'a fɔ sponsor pour que an ka film an bɛ fɛ ka film dɔw fana labɛn film ko la théâtre ko la ko caman b'a la quoi donc an mago bɛ dɛmɛ la ayiwa madame Kabugali bɔra ka yɔrɔ dɔ souligner sisan nɔ n'aw yɛlɛnna scène kan mɔgɔw b'a fɔ aw tɛ mɔgɔ ɲɛnamaw ye or que baara in dun filɛ mɔgɔ lankolon baara don mais mɔgɔ lankolon tɛ se k'a kɛ kumakan jumɛn de bɛ bolo ka fɔ mɔgɔ ninnu ɲɛna Ok, dans la vie bɛɛ n'i ka baara de don ni min diyara min ye o b'o kɛ donc a ka di ne ye mɔgɔw kana an na gosi k'a fɔ ko baara kolon don an ye mɔgɔ lankolon ye a bɛ kɛ tuma dɔ i b'i sɛbɛnna ko fɔ dɔw yɛrɛ t'i minɛ mɔgɔ ɲɛnama ye donc bɛɛ n'i ka baara taabolo de don ni baara min diyara i ye i b'a kanu de ta k'a waleya quoi mais ça veut dire que a tɛ i n'a fɔ mɔgɔ lankolon ko don c'est pas ça donc an b'o ɲini maliyɛnw fɛ an b'o ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ u ka se k'o faamuya an ye quoi k'a dɔn k'a fɔ ko baara in tɛ mɔgɔ lankolon baara ye voilà ayiwa faamuyali sɔrɔ la karamɔgɔ oui ni kɔni ma foyi faamuya i ko madame ne don oui an bɛ ne bɛ fɛ ka na an ka na kow yɛrɛ yɛrɛw kɔnɔna la est ce que karamɔgɔ furulen don wa n tɛ n yɛrɛ gala fiye fiyewu hali ni karamɔgɔ furulen don ka est ce que karamɔgɔ ka kan k'o yira k'aw k'a furulen don wa yira dɛ madame ɲɛ b'an na o ni furulen don madame ɲɛ b'an na madame wa madame ɲɛ t'an na madame village la courant yɛrɛ tɛ kuma tɛ kelen ma karamɔgɔ furulen don non karamɔgɔ furulen tɛ madame bɛ village la karamɔgɔ furulen tɛ non ne furulen tɛ i furulen tɛ non furulen tɛ kow tɛ yen fɛnɛ non ko sugu jumɛn non ko foyi tɛ yen nɔ ko tɛ yen ko ye sinon ko foyi tɛ yen donc o kɔrɔ ko gow bɛ se ka n'u ka candidature déposer il y a pas de problème ni nana n'i ka dossier i b'i ka photo fɛnɛ nɔrɔ a kan ɲɛ mɔgɔ ma kelen ka n'a ka photo nɔrɔ dossier fɛnɛ kan ɲɛ dossier photo ma m'o de fɛ wa ni nana n'i ka dossier fɛnɛ sans maquillage n'i nana fɛnɛ ɲɛ ni ɲɛ an ka ɲɔgɔn ye n'i ma kelen fɛnɛ nana i bɛ t'i ɲɛda sanango de fɔlɔ ka na i b'a sanango karamɔgɔ jo do koyi ayiwa caporali i fɛnɛ furulen don non ne furulen tɛ kow tɛ yen ko foyi de tɛ yen ko ne de ko ye sa ko foyi tɛ yen i ye ko in ne bila minɛ ka kuma wɛrɛ de fɔ mɔgɔ ninnu ɲɛ b'an na ko tɛ mɔgɔ ninnu waye foyi u bɛ na o sɔrɔ yan madame i fɛnɛ furulen don ne ma furu fɔlɔ mais kow bɛ yen ne de bɛ yen ne ka bebe waati sigilen voilà n bɛ k'a bɛɛ dɛ ayiwa karamɔgɔ an tɛ tɛmɛ ni ko ni dɔw ye dɔɔni kɛra kuma la sa an b'a la an bɛ tɛmɛ ni ko dɔw ye an bɛ sen taara ne caporal la caporal ne yɛrɛ ma foyi faamuya ni fɛnɛ ye jumɛn ye sa a tigi fɛ ne de ye kɔnɔ da la ale ka baara muso ka kɔnɔ da cɛ n y'a fɔ a ye ko n t'a la a ye jagoya de a ye jagoya n kun bannen don o ma e ma se ka karamɔgɔ ka fɛn kɛ alimɛtinin kɛ ne t'o dɔn a talen kɔfɛ de ne bɔra alimɛtinin e bɔra alimɛtinin ko kalama ni nin sen ta bɔra la i ka dɔ kɛ ayi ne alimɛtinin o man ɲi o man ɲi wa ayi a ka di n ye an ka caya o de ka ɲi an ka caya komi an ta ma jan wa kalo wɔɔrɔ wa
ay tiɲɛna o ka teli wala ka teli faut que fanga sɔrɔ a ba ayiwa n'aw bannen ka taa an b'a ta kɛ ee n'aw bannen don an si ma se fɔlɔ jumɛn selibaliya in de bɛ k'aw bila fili la o de bɛ k'aw bila fili la ayiwa karamɔgɔ kow bɛ yan bɛ bolo o ye ma chérie bon donc ne kɔni ne bɛ se ka min fɔ comme i ko ko gɛlɛya tun bɛ man k'an ka baara in na gɛlɛya fɔlɔ-fɔlɔ zonw ɲɛ tigɛ ka bɔ an kan zonw ye karamɔgɔ ka moto fɔlɔ minɛ la ka sɔrɔ karamɔgɔ tɛ nin cogoya la i b'a ye n bɛ petit Guima fo dɛ petit Guima kɔni jɛmani kɔni voilà PG k'a ka foli bɛ kɛnɛ in voilà ale fo i ka Sidiki wa Jabate fɛnɛ fo k'u bɛɛ lajɛlen ka foli bɛ kɛnɛ in kɔnɔ est ce que nin baara in na aw ye voyage dɔw kɛ yan ouais an bɛ voyage kɛ bon baara in yɛrɛ la ne taara dugu damadɔni na Mali kɔnɔ yan ma bɔ fɔlɔ dɛ Sikaso b'o la Segu b'o la Kucala b'o la bon Kayi fɛnɛ b'o la ma baara in sababu y'a to ne sera o yɔrɔ na olu dugu ninnu nege bɛ ne la dɛ papa surtout Segu Segu ka di ne Bamakɔ ne bɛna taa Segu ni jɔ cɛ an ka dugu an ka dugu kɛ e fɛnɛ bɔ yan an bɛ Segu wa ne bɛna yɛlɛma Segu yɛrɛ parce que Segu ka di cogoya min na n'i b'a dɔn n'i sera Segu i tɛna Bamakɔ ayi non fɛn o fɛn bɛ Bamakɔ a bɛɛ bɛ dɔ bɛ Segu awɔ Bamakɔ hati wa Bamakɔ yira an Segu aw la dɛ an ka wagati kɔni koronna émission sera a kuncɛyɔrɔ la an filɛlibagaw nin tun bɛ dan segi aw ka bi jamukan na ni tun y'aw ɲɛ ni aw tulo garisɛgɛ ni masa Aramani m'an ka jɔnya jɔ an na aw ni ne an na ɲɔgɔn sɔrɔ diɲɛ wagati wɛrɛw la nin kɛnɛ kelen in kan aw bayi bayi